TV Anwar filɛbaw an ka foli ni tani bɛ aw ye aw ka bisimila ka dɔn kibaru kɛnɛ kan bakurubaw filɛ ni Ministre min bɛ sɔrɔdasiw kunna Faransi ani Allemagne ta olu bɛ tagama la Mali kɔnɔ kunungo Mali jamanakuntigi ye u bisimila. Brésil ka bulon kɔnɔmaw n'o ye députéw ye bi u na kala ta walasa ko ka dayɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnna fɛn min ye u ka yuruguyurugu sɛbɛn mun bɛ u ka jamanakuntigi n'o ye Temer ale ka dossier ye. Burundi ale ka fanga sinamaw ani maa mun bɛ ni olu bɛ fanga la bi n'o ye Finlande ka maaw kuma ɲɔgɔnya bɛna tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. minisiriso min bɛ lakana ko kunna n'o ye Faransi ani Allemagne olu ka minisiriw bɛ tagamala ba Maliba kɔnɔna na kunungo jamanakuntigi Alhaji Ibrahim Boubacar Keita a y'u bisimila. Mali jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a ye muso ba fila bisimila. O muso fila ninnu lafasa o de kalifalen don u ma u ka jamana tɔgɔ la. A ye maa fɔlɔ min bisimila o ye Allemagne olu ka minisiri mun ɲɛsinnen don lafasa ma o ye muso ye. Ale nana ka na yira an ka jamana ɲɛma la Ibrahim Boubacar Keita k'u ka jamana u bɛ Mali dɛmɛ. U fana bɔlen kɔfɛ jɛkulu mun n'u bɛna sigi sen kan ni an kɔma G5 Sahel u bɛna olu dɛmɛ sabula Allemagne ni Faransi o ye olu ka laɲini. Allemagne ministri a y'a yira k'a fɔ jamana wɛrɛw fana bɛ yen minnu fana bɛna G5 dɛmɛ walasa u ka baara ka se ka ɲɛ u bolo cogo min na. An ka jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita o bɔlen kɔfɛ a ye Florence Parly n'o ye Faransi ministri mun ɲɛsinnen lafasa ma a y'o fana bisimila. O fana nana ka na kuma bamanciw kɛlɛli ko de la ani G5 Sahel o ko bɛ se ka sigi sen kan ka ɲɛ cogo min na o kumar'o kan mun ye Parly ye a nana a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan u bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen boloda sabula olu ka jamana nana ye a baaraw kɔnɔna la n'o bɛ tali kɛ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan kɛlɛkɛden jɛkulu minnu kan ka sigi sen kan n'o ye G5 Sahel n'o ɲɛmaya bɛ Général Dako bolo o ko bɛ se ka waleya cogo min na ni minisiri fila ninnu o ni Mali minisiri mun fana ɲɛsinnen don lafasa ma n'o ye Cɛnna Kulubali ye o n'o fana ye ɲɔgɔn ye an bɛ don min na i n'a fɔ sisan o jabala la an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi G5 Sahel o waleyali a yira k'a fɔ miliyɔn n'o ye euro wari miliyɔn 450 ɲɔgɔnna ye o de bɛna don a da fɛ wa u kan ko o de fara ɲɔgɔn kan. Diɲɛmaaw ye dɔn kɛrɛnkɛrɛnna n'o ye dɔgɔkun kelen fɛn min ye sin di denmisɛnninw ma a baaraw daminɛna kunungo Sanakɔrɔba akaw fɛ yen. San o san a bɛ san 25 bɔ diɲɛmaaw olu bɛ don dɔ ɲɛnamaya n'o bɛ tali kɛ sin dili den ma. Ɲinan san u ye babu mun sugandi o tɛ dɔwɛrɛ ye masaw bɛ se ka sin di den ma ka ɲɛ cogo min na. Minisiriso mun ɲɛsinnen don kɛnɛya ma u ye Sanakɔrɔba commune de sugandi n'o bɛ Kati cercle fɛ ɲinan san ɲɛnajɛw ka se k'o kɛ yen cogo min na sabula a baaraw i b'a ye k'a fɔ ɲinan joakun kɔnɔ a ɲɛna kosɛbɛ. Minisiri Professeur Samba So a n'a ka maaw u bɛɛ lajɛlen nana ye nin kɛnɛ in sanfɛ fo ka taa se maa caman ma n'olu bɛ tali kɛ an dɛmɛbagaw la. A don UNICEF olu fana ye u ka ciden bila ka taa n'o ye muso ye. Ale y'a yira k'a fɔ nafa bɛ a la kosɛbɛ an ka sin di denw ma a nafa ka bon kosɛbɛ a ye da so bɛɛ lajɛlen ma k'o ɲɛfɔ. O fana bɔlen kɔfɛ mun ye Professeur Samba So o ye kuma mun fɔ muso in nana o sɛbɛnciya. A kɛnɛ kan ɲɛnajɛw caman kɛra wa a yira k'a fɔ nin joakun yɛrɛ kɔnɔna la wa an bɛ don min na i n'a fɔ sisan u bɛ na ni musow caman ye olu na sin di denw ma walasa ka se ka a ɲɛ yira maaw la cogo min na. Segu kaw fɛ yen u ka dɔgɔtɔrɔsoba min bɛ yen ni o ye hôpital régional Namakɔrɔ Fɔnba an bɛ don min komi bi a bɛ ka jateminɛw bɛ ka kɛ walasa a ka kɛ dɔgɔtɔrɔsoba ye min kɔni na se ka jate dɔgɔtɔrɔso la kɛrɛnkɛrɛnna fɛn min ye a bɛ fɔ min ma ko 3e niveau. Brésil ale ka bulon kɔnɔmaw n'o ye députéw ye bi u bɛna kala ta walasa ka jateminɛ kɛ u ka sɛbɛn min bɛ yen ni o ye yuruguyurugu sɛbɛn n'o ye u ka jamana kuntigi Temer ale ka sɛbɛnw ye ka kala ta walasa u bɛ se ka jateminɛ kɛ u la cogoya min.
yurugu ko alsa akobe sena Brazil jamana nyama okulu segere wakati mina ibai kafo uka jamana nyama koro onyangina kalo temenena no lulai bi a mamuya anolabla ibai kafo no Michel Temerari ubega ka alefana ka ku sigi senka amedo mina ina fo san Brazil wasadon olu koni nana alanyini ke kafo abseka ke uba anomne walma abseka ke ubebo ako no jamana nyama ka yurugu koyi ne anomnera abena bla wa sanfe kriblon ka bulo ka no cour supreme ayira ka fo wala sa oko ka seka ke wasadin clanche fo olu ka kalata ka ayira ka fo ujerani ayi odunye fenyi munga gelen kosobe do re ayira ka fo tiseka ke sabula wasadin chama be olu tukulondo ka jamana nyama de nofe olu chama jamana nyama ka mai fangasina ma onio takalaje olu koni keleno ka wole de bla ma chama ma kalenga na seka ta tugumna Brazil amedumne na fo bigela mumbi ubutalike soroko la fukata se politique kuma Afghanistan mamuga ani kononton de sarama chamo ulukera ma jogitawe kuma min bingan wele utaraka uka shitu uka famille selioro noye misre ka asegre akera Afghanistan nege kanya mugan dala goshile amedumna ina fo sisan slamew ulu kilen ku labɛn k'u bɛ seli k'u to seli la maa fila o nana don misiri kɔnɔ fɔlɔ o nana a ka mugutugu ci filanan o nana i b'a ye k'a fɔ marifa ci maaw la hali a m'a miiri a yira k'a fɔ maa 29 olu de bɔnɛra u ni la maa 100 bonyanko ko olu jogi n'i ye Riyad dugu ta k'a lajɛ a yira k'a fɔ binganniwalew caman ɲɔɲalen don ye kosɛbɛ juinkalo tɛmɛnen yɛrɛ maa 7 ɲɔgɔnna olu nana bɔnɛ u ni la marifa kisɛ senfɛ ame dumina ina fo sisan munun be ni an kama ko Taliban olu koni bana togo sila ka fo ko olu te ni waleya tigilamaw ye jateminɛlikɛlaw caman kɔni kelen do k'u bolo ɲɛsin bamaci tɔmu ma o ye dasi ye ame dumina ina fo sisan a yira ka fɔ ko in kɔni mana kɛ togo togo kojugu tɛ Afghanistan taabolo mun be yen n'o ye siyaw ye i b'a ye ka fɔ olu kɔni kelen do ka wele bila tubabuw ma n'o ye diɲɛ tilebiyanfan jamana maaw ye u ka se ka olu dɛmɛ cogo min na Burundi olu ka fanga sina maaw ani maa mun bɛ fanga la n'o ye filandi ka maaw ye u bɛna ɲɔgɔn yew daminɛ ko kura nin kumaɲɔgɔnya ninnu daminɛra a bɛ tile caman bɔ a ko bɛ ka taa kɛ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan dogo kɔnɔna la dugu min bɛ yen ni an k'a ma ko Helsinki n'o bɛ filani fɛ gouvernement maaw fan fɛ n'o bɛ tali kɛ Burundi gouvernement ye olu ka maa mun taara u tɔgɔ la an bɛ don min na i n'a fɔ sisan o ye u ka jamana maaba filanan ye ani i b'a ye k'a fɔ fanga sina maaw ka ɲɛma n'o ye Charles Njibjiwe ye wa ni maa fila ninnu olu kelen do ka ɲɔgɔn sɔrɔ jama caman kɛrɛfɛ u bɛna kumaɲɔgɔnya sigi sen kan an bɛ don min na i n'a fɔ sisan u bɛna wele bila maa wɛrɛw fana ma n'olu ye jɛkulu ye minnu da t'a si la walasa kumaɲɔgɔnya ka se ka sabati cogo min na n'i ye nin jɛkulu in ta k'a lajɛ a yira k'a fɔ u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan walasa tanzani ɲɔgɔnye mun bɛna boloda u ni ɲɔgɔn cɛ o ɲɔgɔnye o sigi kɔnɔna la n'u bɛnna mun kan o ka waleya ni bɛnkan dɔ sɔrɔla a yira k'a fɔ nin mun ye i b'a ye k'a fɔ farafina kɔrɔnyanfan jamanaw olu de bɛna u janto a la Burundi u bɛ gɛlɛya kɔnɔ n'o ye politiki ko gɛlɛya ye kabiri u ka jamana ɲɛmaa Pierre Nkurunziza ale sigira jamana ɲɛmaa la a sigili mun kɛra jamanadenw caman kɔni y'a yira k'a fɔ u ma jɛn n'a ye. Ethiopie kaw fɛ maa 114 bonyango olu de gɛnna ka bɔ Arabi Saoudite an bɛ don min komi bi fɛn min ye Ethiopie olu kɔni ko bɛ ka taa ka u bolo da kosɛbɛ ka da kan k'a fɔ u ka jamana kɔnɔden caman de gɛnna ka bɔ Arabi Saoudite u bɛ k'u bisimila u ka jamana kɔnɔ n'o ye Ethiopie ye. Ethiopie ɲɛmaaw kɔni y'a yira k'a fɔ tiɲɛ na maa minnu gɛnna ka bɔ Saudiya jamana kɔnɔ k'u tɛ se ka so ɲini ka di u bɛɛ lajɛlen ma o maa ninnu a bɛ t'i jɔ maa 70 ɲɔgɔnna la Ethiopie u ka gouvernement maaw u nana a yira k'a fɔ tiɲɛ na i b'a ye k'a fɔ u tɛ se ka fɛn wɛrɛ kɛ sabula u yɛrɛ kunnafoniyara nin ko in na a tɛ tɛmɛ tile 3 bɔ k'a yira k'a fɔ ko u ka jamanadenw dɔ nana u ka jamana kɔnɔ wa dɔw y'a yira k'a fɔ maa 400 ɲɔgɔnna an bɛ don min na i n'a fɔ sisan olu de gɛnna ka bɔ yɔrɔ wɛrɛw la
sabula a caman tun taara dɔw tun ye baarakɛdenw ye dɔw tun bɛ baara wɛrɛ kɛ maa minnu gɛnna dɔw nan'u da se a la k'a ɲɛfɔ ko kabiri olu nana Ethiopie jamana kɔnɔ u nana i b'a ye k'a fɔ a ɲini u ka ɲɛmaaw fɛ u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na sabula u tun bɛ lahalakolo kan maa minnu tun kɛlen don k'u ta baara la olu tun kɛlen don ka tɔɔrɔ bɛɛ ta k'u sɛgɛrɛ wa u kɔni y'a jira k'a fɔ tiɲɛ na olu tɛ se bilen u sɛgɛnna a nana a ka kuma kuncɛ ni mun ye a y'a jira k'a fɔ aw kɔni jigi dalen don a kan k'a fɔ hali n'u ye dɔɔnin sɔrɔ u yɛrɛ n'u dɛmɛrɛ dɛ k'a tɔ dafa n'o ye jɛkulu minnu sigilen don ka maaw ka hakɛ lafasa olu kɔni y'a jira k'a fɔ waleya mun taara ka ni maa ninnu sɛgɛrɛ a ti bɛn n'o ye baarakɛlaw ye a kɛra arabu jamana maaw de fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya yɛrɛ n'o ye saudiya jamana ye n'an bɛɛ b'a fɔ a ma ko maka. TVA Noir filɛbaw walasa an ka jamukan in datugu n'o ye kunnafoni dɔn kibaru an b'aw ladɔnniya k'a fɔ dɔgɔkun kelen tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye délégation ba min taara Kidal a délégation ɲɛmaya tun bɛ a Cheikh Imam Mahmoudou Dicko ale ye tɔn min bɛ n'a bɛ wele Haut Conseil Islamique du Mali o ɲɛma a ba ye ka fara a Cheikh Soufi Bilal Diallo ni ale ye sufiw ka tɔnba min bɛ Mali kɔnɔ o ɲɛma a ba ye ka fara fɛn min ye jɛkulu min bɛ ni a bɛ wele ko Jina Dɔgɔn n'o ye kadɔw ka association ba o ka ɲɛma ani i ka dɔn k'a fɔ Haidara Numa Nani kabini alamisa u bɛ Kidalikaw fɛ Kidal tɛmɛnen kɔfɛ aw ka dɔn k'a fɔ kunun wo u tun bisimila fɛn min ye Gawokaw fɛ Gawo u ni General Gamu ani maa caman ye ɲɔgɔn ye an bɛ don min komi bi o délégation n'o ye a Cheikh Imam Mahmoudou Dicko ani a Cheikh Soufi Bilal Diallo ala barikala u seginna ka na Mali faaba la n'o ye Bamako ye ni ala jɛnɛ n'a ye u bɔra ni kunnafoni mun ye Kidal ani Gawo ni ala sɔnna waati wɛrɛ aw b'u sɔrɔ nin dɔn kibaru kɛnɛ kan TVA Anwar sanfɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin de tun bɛ an bolo kɔrɔ k'a di aw ma aw k'an bɛn waati wɛrɛ TVA Anwar ale sanfɛ.